Bébé, idade. Bébé, idade. Bébé, idade. Bébé. Ni fana bɛ kɛ. O mun ye? Ma deli ka ni ɲɔgɔn ye. Adamaden ka adamaden wolo. Nka adamaden ka bagan wolo ni mun ɲɔgɔn ye dɛ. I m'a ye wa sisan i y'a ye kɔni Umu Sarama wa tɛmɛ i ka sira fɛ. Ala a ɲɛkɔrɔnani finɛni lajɛ mɔni tulojani lajɛ. I cɛ sagajigi kan fin de ye wa? Sagajigi kan bilen de don wa? Ou ye sagajigi jɛma? I fara ka bɔ ne dɛ. Hey Umu Sarama n'i b'i ka fatoya la a kun bɔ ne kan dɛ. Tɛmɛ i ka sira fɛ. Su ka taa ɲɛnama sanga fo. Kabako. Fato musoni dalakorobo. Fato musoni dalakorobo. Fato musoni. I tɛ bɔ ɲɛ yan. Ngi ka bɔ ɲɛ. Fato musoni dalakorobo. Fato musoni dalakorobo. Fato musoni dalakorobo. Fato musoni dalakorobo. Hey, sanalo ma jɔ. K'i jɔ a kɛra. N t'i jɔ. A ka ɲi. An tile bɛ kuma tan. An b'a ni tile Isa. I sigi. Isa k'a kɛra de bi. Kuma tan. Ko ne nana n ka wolo cɛban ko de la. Wolo cɛban bɛ dugumɔgɔ bɛɛ la po ne Ica kelen. Ali ne tɛ se ka don ɔtɔli la, ne tɛ se ka muso furu, ne tɛ se ka fɛn poci de la gɛrɛ. Isa. N t'an kan t'i da bi. Ne ye kan ɲɛnamaw ye. O kama n b'i ka sɛbɛnw dilan bi. Nka o tɛ taa min kɔ. N bɛ ɲininkali damadɔ dɔw de k'i la. I y'a mɛn Isa? Isa. E tɔgɔ? Laloma Makan, e tɔgɔ? A ka ɲi. Isa? D'accord, n y'a faamu. Ok, Isa. Isa e fa tɔgɔ? Ko ne ye n pa tɔgɔman de ye. Isa, n tɛ manamanakan na han. Walima i k'i kunna kala ta ka bɔ yan sisan. Fa de b'e la? Ne ma n pa ye koyi. Ne pa cɛra miina. Ba ne y'a fɔ ne ɲɛna dɛ ko ala y'a sɔrɔ ne Ica ma wolo. Isa n y'a faamu. Ok, ba ne y'a fɛ k'e fa jamu? Ba ne ko k'anw jamu ye Kulubali de. Kulubali o de y'anw jamu ye. Kulubali? Isa, e ba tɔgɔ n'a jamu? Ba nɛnɛ Bagayogo. Bagayogo awɔ, o de ne ba jamu. Ba nɛnɛ Bagayogo. Ok. Isa yɛrɛ dun bɛ san joli la bi? Ne ye san 20 de. San 20? San 20. Ba nɛnɛ sara k'a to san joli la? Ba nɛnɛ san 50. San 50? E fa dun? San 10. Ne pa ye san 10. Isa? San 10 de don. N y'a faamu. Ok, Isa, aw ka du bɛ fan jumɛn dugu in kɔnɔ, Yiradɔmugu? Ne bɛ dugutigi de pe yen. Ne ni ba nɛnɛ nana dɔrɔn o pe ne cara ten. O cara. D'accord. E bangera min? Ne cɔrɔla Cɔpɛlɛ. Awɔ Cɔpɛlɛ. Ne cɔrɔla yen de. Cɔpɛlɛ ka di? D'accord. Isa. D'accord, Isa. N y'a bɛɛ faamu. A dilanna de ya? Ayi, a ma ban fɔlɔ. N y'a bɛɛ sɛbɛn. N bɛ tila ka se dugutigi ma, i y'a mɛn. Kunnafoni min ni mɔgɔ b'o tɔw la, n b'olu bɛɛ ɲini. Ni n y'olu sɔrɔ, n b'i ka wolosɛbɛn dilan. N b'i yɛrɛ wele k'a d'i ma, walima n bɛ se dugutigi ma. I ka taa co? A bɛ taa so. Ne bɛ taa co baba Kumata. Kumata ne bɛ taa. Kumata. Ne taara Kumata n cɛ.
mɔgɔ min bannen don diɲɛnatigɛ baara bɛɛ ma ko donsoya fɛn tɛ sɔrɔla donsoya la i tɛ poro ɲɛ i tɛ purupurapuru ɲɛ ne ko korongo ne bɛ ɲininka o e ka adamadenya kɔnɔna na du in kɔnɔ e delila ka na ni mun kelen de ye yan kɔndɔlɔ ani sanɛ ne karifalen b'aw la aw ye dibi fara ka bɔ ni jinɛ sokala cɛ ne karamɔgɔ mamari sanɔgɔ ani batɔma sanɔgɔ n'a y'a sɔrɔ olu ye ne kalan kalancogo ɲuman na fosi ka ne sɔrɔ yan ne ko kɔndɔlɔ ne ko sanɛ aw bɛ furu bato cogo min wa aw ta ye muɲu ni cabali de Isa i dunga in kuma in ka d'aw musow tulo la i ni ce i ka kuma duman in na wa ko muɲu ni cabali dɛ o bɛɛ lajɛlen pu de pu mun na mun dɔgɔ dɔ la ka ne lamɛn kuma t'an ko purusi papiye tɛ muso o muso la k'ale b'olu bɔtu cɛ la k'u di cɛyɔrɔ ma walima ne i cɛ yɛrɛ ma komanda tɛ sɔn o ma abada a tɛ ku a la yɛrɛ a tɛ ku a la a bɛna dɔn mun dɔgɔ dɔ la ka ne lamɛn kuma t'an ko purusi papiye tɛ muso o muso la k'ale b'olu bɔtu cɛ la k'u di cɛyɔrɔ ma walima ne i cɛ ne ko an tɛ taa an ci la wa kan foyi de tɛ Isa da a bɛna tile gan jɔlen na sisan fu an ka taa an ci la jaka an kana Isa ka kuma in kɛ lagalagatɔ kan ye koyi komanda bɛ sɔn ka kɛ dɛ kan de bɛ Isa da wa an ka taa an ci la dɛ